Alamisa février kalo tile 19 san 2020 ani wɔɔrɔ sunkalo ale tile 2 bi ye fala ye chrétiens ni silamɛw bɛɛ lajɛlen bɛ sun u ye sun daminɛ ɲɔgɔn fɛ kunungo olu ta ye tile 40 anw ta ye tile 30 ye nka anw ta bɛ se ka kɛ tile 29 ye sun fila ninnu an n'an da don olu la wolomasiri tabaw ka wulikajɔ Kemasina Segu marabolo la an bɛna dɔ fɔ o fana na baara mun kɛra Kidali mara la kuma mun fana bɛ ka fɔ n'o ye Bamajɔwale kɛba FLA maaw ka wulikajɔ ye a kɛra cogo min an ye ɲɛ sɔrɔ a ko la min ye sariya wolomasiri tabaw ka gun kan sa ko ka fɛɛrɛ sigi giri dɔ ka sigi sen kan Orange Mali ale directeur ba taara premier ministre fɛ yen baɲumankɛtɔn minnu b'an ka jamana kɔnɔ olu ni Asa Bajalo ɲɔgɔn ye silamɛw ni chrétiens olu bɛɛ lajɛlen sun daminɛ kunungo Ala k'a timiko ɲuman di ani silamɛ ni chrétien ɲuman bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ k'o sinsin baara ninnu bɛna tali kɛ o la sunkalo ale kɔnɔna na min ye baarakɛlaw ye u ka baara ta waati ni baara jigi waati yɛlɛma bɛna don o la wa min ye sunkalo ye fana ale fana b'a to fana maaw ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya ni wulikajɔ ka kuma bɛɛ san kalo 12 min ye sun ye yaasa i ka se k'ale tɔnɔ bɔ musolakaw olu bɛ sɛgɛn kɔnɔna na ni waati na sabula baloko ni dumuniko ni suntigɛko ka bɛn waati ma o ye olu ta ye an da don o fana na conseil des ministres kɛra kunungo jɔyɔrɔ dira maa dɔw ma min ye ministres ye ɲɛbila baara minnu kɛra u bolo ale ni ɲɛbila sariya minnu bɛ an da don o kɔnɔna na n'an bɔra yen sa jamana kɔnɔna na an bɛ se ka taa Yorosokaw fɛ bi Bankas ale ni Kayi marabolo kɔnɔna na farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na sa ko min ye sɛgɛw ka dege karamɔgɔ Tom Sentis n'ale Belgique ka ye fala ye ministère maaw ka bolofara min bɛ yen n'o ye direction nationale des sports et de l'éducation physique ye k'olu ko kabini janvier kalo tile 13 k'a ka walan sɛmɛ sabula k'a nana laɲini 4 kan kelen dɔrɔn de sera ka timɛ a tɔ 3 olu ma timɛ olu y'a jira sa k'a ka walan sɛmɛ o ye ko dayɛlɛlen ye sabula u y'a jira sa k'a fɔ kabini Mali kɔni dasira Sénégal fɛ quart de finale la fala ye k'a kun ye kuma minnu fɔ a n'a ye layidu minnu ta k'a si ma se ka timɛ ministre so komi jamana de b'a ka musaka bɔ olu y'o kɛ a bilali o sababu ye an na tila ka an da don o la sɔɔni sisan an bɛ nin bɛɛ lajɛlen walawala a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔ n'aw ka baarakɛyɔrɔ la aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma min ye sunkaloba jara ale tile 2 ye suntigɛ waati ma se maaw bɛ nisɔndiya tile fɛ i tɛ se ka baro min kɛ o kumaninw bɛ na kunungo cɛkɔrɔba dɔ ye ɲininka ko munna anw ka jamana ko tɛ se ka kɛ an sago ye n ko a ma ne bɛ min dɔn ne ka faamu la fala ye an bɛ ka mara kɛ ni minɛn min ye o de la a tɛ se ka kɛ an sago ye a ko ma cogo di n ko sabula ale de la k'a ye k'a fɔ Mali ka baarakɛda la ko maaw taara k'a fɔ k'olu ka baara kɛ jamana ye minnu ni a ma fɔ k'u ye tubabu kalan kɛ wa nka anw bɛ ka miiri tubabu kalan ta cogo de la an bɛ ka miiri tubabu kalan ko kɛ cogo de la olu ka fɛɛrɛ an bɛ ka baara kɛ ni olu de ye o ka gɛlɛ o ka anw bɔ nɔgɔ la sabula anw yɛrɛ ka maa minnu bɛ fɛn kalama minnu bɛ ko dɔn minnu bɛ ko faamu n'olu welela kɛnɛw kan alimamiw mana wele kuma wulitɔ ko alimami ko dugawu k'an ye baro bɛ sigi k'a ban a bɛɛ bɛ taa fɔ tubabukan na fala ye hali sisan gouvernement min sigitɔ filɛ nin ye u ye mun yira k'u tigiw ye kalan min kɛ u ye kalan jumɛn kɛ anw ka maaya kalan wa anw ka dɔnni kalan wa anw ka seko kalan wa anw ka ɲɛnabɔtɔ kalan wa minnu taara ka bila a la u ye mun ni mun sigi sen kan cɛkɔrɔba ko ma k'a tun b'a fɛ ka o yɛrɛ de fɔ ne yɛrɛ fana ɲɛna ko nka ko komi suntigɛ sera k'an ka kuma ɲɔngiri ye fala ye ni sun tigɛra kɔnɔ m'a fa maaw bɛ ɲinɛ anw fana ɲinɛna an k'a tɔ to ten cogo la n'o tɛ mara taabolo n'an b'a fɛ a ka k'an ta ye an ka hakili to jamanaden bɛɛ la an ka hakili to an ka taabolo bɛɛ la an ka hakili to an ka maa bɛɛ lajɛlen na dɔ bɛ dɔ t'o dɔ fala ye nka n'an y'a bɛɛ ta k'a sogolo ɲɔgɔn kan ko nansaraw ko min e m'a ye kuma o kuma kɛnɛ kuraw bɛ sigi yan fɛɛrɛ kuraw bɛ sigi cakɛda bolo kuraw bɛ sigi u bɛɛ cogolen don Bamakɔ yan a tɛ taa marabolo la n'ala kan ka taa marabolo la musaka bɛ dunni bɛ daminɛ Bamakɔ yan ka taa marabolo la olu b'u ta dun a la mun bɛ taa se foro kɔnɔ a tɛ se ka foyi kɛ fala ye kɔlɔsili tɛ anw fɛ yan ɲangini tɛ yan k'a fɔ nin ma ɲɛ o fɔli ye problème ye n'i nana n'i ka fɛɛrɛ b'i bolo fala ye maa minnu bɛ fanga gouvernement baara kɔnɔ olu b'i hakilina yɛlɛma i bɛ maa nakura kura ye a bɛ baara kɛ a bɛ fɛn kɛ mais n'a mɛnna a la min na o moto minɛli sɔgɔmada in na min ye polisi directeur ale yɛrɛ taara kɛnɛ kan n'o ye contrôleur général de police Youssou Kone Panama
Damele ale min ye commissaire divisionnaire fala ye a ye min sɔrɔ ka fɔ polisiw ye min ja ci an ma an ka jɛ ka Panama lamɛn sɔgɔmada in na waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Kabini mois d'août an ye faamuyali ni bilasirali caman kɛ mototigiw ka bolili la sirabaw kan o sariya batoli Bamako pont kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la pont sabanan ani pont filanan o la sa jateminɛw y'a jira ko sirabakan kasara juguman a fanba bɛ bɔ bolimafɛn senfilatigiw la. A jateminɛ dɔw kɔnɔna la u ni bolimafɛn sennanitigiw bɛ se ɲɔgɔn ma fo ninbɔn bɛ y'a la. Donc o lakanabaliya an ka pont kan an wulila ka fɛlɛ dɔw sigi sen kan walasa minnu bɛ sirabakan sariya ninnu sɔsɔ o bɛ se ka kɔn cogo min na o bɛ se ka dabila cogo min na. N'i y'a jateminɛ an ka sirabakan sariya sunba n'an k'o ma code de la route a ka sariya kisɛ 22nan a b'a fɔ ko mototigiw kan ka boli u ka sira kan sennatigiw kan ka tagama u ka sira kan mobilitigiw kan. N'i ye pont jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la 3e pont i b'a ye bolimafɛn sennanitigiw ka sira bɛ yen bolimafɛn senfilatigiw ka sira bɛ yen ani sennatigiw yɛrɛ ka sira bɛ yen. A kɛkun ye de bɛɛ ka taa ka sira fɛ parce que n'i ka sira bila ka taa ni mototigi y'a ka sira bolimafɛn senfilatigi y'a ka sira bila sisan ka taa don mobilitigi ka sira kan a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ye a bɛ se ka na ni accident ye n'a ko k'a bɛ kɛ a cɛ bɛ juguya. Donc a kɛkun ye de pour que ka mototigi lakana bolimafɛn senfilatigi lakana a kɛkun ye fɛnɛ pour que ka bolimafɛn sennanitigi fɛnɛ lakana parce que ni sirabakan kasara nana Ala k'an kisi pont an bɛɛ bɛ pont kɛcogo dɔn yɔrɔ korolen de don a bɛ se ka kɛ a bɛ juguya n'i bɔra a la fɛnɛ i bɛ kɛ lujuratɔ ye. Bi an bɛ Sotiba 3e pont jiginyɔrɔ la n'i bɛ bɔ Musabugu ka na mototigi minnu kɛlen bɛ ka sariya ninnu sɔsɔ n'o ye sariya kisɛ 22 ye donc o mototigi ninnu an b'u ka moto de minɛ ka taa n'a ye fourrière la. Sirabakan sariya n'o ye code de la route ye a sariya kisɛ 120nan b'a fɔ ko n'i ye sariya kisɛ 22nan n'i y'o sɔsɔ i bɛ amande sara o ye 3000 ye. Donc i bɛ amande sara 3000 saracogo ye saracogo kelen de i b'a sara digitalisation na Orange Money i tɛ wari di mɔgɔ ma k'i b'a sara i b'a sara Orange Money la ni ma fili an bɛɛ b'o kɛcogo dɔn sisan. Donc n'i yɛrɛ y'a sara accusé réception min na i kun a bɛ taa polisikɛ fɛnɛ kun k'i y'a sara. Donc i ka moto bɛ d'i ma i bɛ sɛbɛn de jira i ka vignette ou bien i ka papier de vente i bɛ sɛbɛn jira i ka moto bɛ d'i ma. Donc k'a fɔ an balimaw ye an ye nin baara in daminɛ n'Ala sɔnna a bɛ continuer parce que anw ka objectif tɛ dɔwɛrɛ ye an balimaw ka taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya a ka se ka kɛ lafiya kɔnɔ a ka se ka kɛ bonya kɔnɔ. An ye kalo 6 kɛ an ye sensibilisation kɛ maintenant an bɛ continuer ni sensibilisation ye tuguni ka répression k'a la. Maintenant n'an tagalen ɲɛfɛ tuguni an bɛ sensibilisation bɔ a la i b'a ye polisikɛ bɛ jɔ pont yɛlɛyɔrɔ a n'a jiginyɔrɔ la. Donc ni minnu bɛ sariya in sɔsɔ ni minnu ye sariya in sɔsɔ an bɛ i fiyɛ k'i ka moto minɛ ka taa n'i ka moto ye fourrière la. Donc nin baara in kɛkun ye pour que k'an bɛɛ de lakana k'an bɛɛ ka hakili to an yɛrɛ la janto yɛrɛ la k'o kɔrɔcogo ka ɲi k'a fɔ an balimaw ye halisa ko an b'olu de ka baara la et que ni waleya ninnu fɔlen u k'u jija kosɛbɛ ka ni sariya ninnu k'u bato kosɛbɛ n'u bɛ siraba kan u ka taa ni ka segin kɔnɔna la. Bon mototigi minnu b'a essayer ka boli n'u b'u ban k'u jɔ an b'a f'u ɲɛna ko u ka o dabila parce que olu bɛ moto de kan n'u b'a la k'a essayer k'u b'a forcer cogo dɔ la Ala k'an kisi a bɛ na ni kasara dɔ ye min yɛrɛ kɔlɔlɔ bɛ s'u yɛrɛ ma. Donc ni polisikɛ kɔni y'i fiyɛ i b'i jɔ ni bana k'i jɔ o fana y'a la infraction dɔ de ye mais an bɛ nin yɔrɔ in na an bɛ ladilikan de fɔ ka welewelekan fɔ k'a ɲɛsin an balima
comment dirais-je mototigiw ma k'a fɔ ko ni polisikɛ y'u fiyɛ k'u k'u jɔ polisikɛ bɛ yan lakana nin de kama polisikɛ tɛ yen fɛn wɛrɛ kama wa n'aw tɛ yen anw fɛnɛ tɛ yen donc n'i y'a baara kɛ k'ale fɛnɛ lakana parce que n'i minɛla la an b'a f'i ɲɛna de i k'a dabila k'i lafaamuya i k'a dabila tiɲɛ don i bɛ contravention i b'a sara 3000 in mais tagalen ɲɛfɛ a kɔrɔlɔ fɛnɛ n'an y'a fɛtɛfɛtɛ ye k'a ɲɛf'i ɲɛna i b'a faamuya k'a fɔ k'a man ɲi yɛrɛ ma donc mototigi minnu b'a forcer kun foyi t'a la n'i bɛ siraba kan taa ni ka segin na sariya dɔ de bɛ yen min bɛ siraba kan sariya ko fɔ n'an b'a fɔ o ma ko code de la route an bɛɛ kan ka code de la route an bɛɛ kan ka matarafa pour que an bɛ se k'an yɛrɛ lakana ani an bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ lakana ani an ka taa ni ka segin na. Commissaire divisionnaire Panama Dambélé groupement sécurité routière ale ɲɛmaa ye nin ye Falaye u k'a to finitigiw fana a ka boli kan dɛ parce que an bɛ mun lakɔlɔsi finitigiw bɛ na olu bɛ tɛmɛ mobilitigiw ka sira fɛ olu polisiw yɛrɛ ɲɔgɔnnaw b'a kɛ min ye sɔrɔdasiw fana b'a kɛ n'a ma ɲɛ ko sariya don u k'a boli bɛɛ kan a ka fɔ polisikɛ ye finitigi ko t'a la n tɔɲɔgɔn ko t'a la i bɛ ka tɔw bila ka tɛmɛ tɔw n'u ka moto i k'olu fana bila ka tɛmɛ Panama fana k'o fɔ a ka mɔgɔw ye Falaye an b'o lakɔlɔsi kosɛbɛ siraba ninnu kan wa n'i y'a jateminɛ siraba ka kasara ni siraba ka problème ba yɛrɛ maa minnu ye Falaye an ka nɔgɔ bɔ a la finitigiw b'a la dɛ olu yɛrɛ bɛ min sɔsɔli min kɛ sans interdit min burilen ka fɛn kɛ k'a to ɲɔgɔn ye a ka jugu dɛ donc u k'o kɛlɛ u k'o fana kɛlɛ parce que o fana bɛ ko in a kɛrɛfɛla la sunkalo n y'a f'i ye cogo min ale ni chrétienw ka sunkalo a fila bɛɛ lajɛlen daminɛna ɲɔgɔn fɛ Falaye Mali kɔnɔ kunungo min ye février kalo tile 18 ye a yirala sa k'a fɔ ko min ye chrétiennakaw ka sunkalo ye ale ni silamɛw ta Falaye ko an bɛɛ lajɛlen bɛ bato la koyi bato in a kɛkun ye limaniya ka sabati kabini nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛna ni miniti 30 ye silamɛlakaw olu ye suguru dunnen sa o ye heure 13 kɛ kunungo Falaye i tɛ ji min i tɛ dumuni kɛ i b'i yɛrɛ minɛ min ye fɛn minnu bɛ yen n'olu man ka lajɛ n'olu bɛ sun tiɲɛ i b'i hakili to olu la sun ye min f'i ɲɛna kunungo dɔwɛrɛ tɛ koyi Alabato yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ŋaniya ye min ye Alassane Modibo ba ye ni ale ye mori karamɔgɔ ye a ko ko sunkalo yɛrɛ ɲuman yɛrɛ min ye Falaye i ka si yɛrɛ la taabolo 5 ɲɔgɔnna fo ka taa se 4 ma o bɛ silamɛya kɔnɔna na sunkalo kɔnɔ maanifin kan k'i hakili to min na Falaye a fɔlɔ ye min ye a ko ko min ye jinɛw ye k'olu kɔni sen bɛ don kereke la alijinɛ o bɛ dayɛlɛ ka jahanama datugu yaasa maa minnu bɛ bato kɛ olu ka se u seyɔrɔ la o ko hukumu kɔnɔna na kitabutigi ko min ye weleli ye welewelemada ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn sun tigɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ko waleyaw kan ka caya kosɛbɛ wa min ye sun yɛrɛ ye Falaye n'i ye kuranɛ kalan k'i yɛrɛ minɛ far'o kan ka tila ka maanifinw ka hinɛ olu la ko n'i sunna Falaye i b'i yɛrɛ dɔn i bɛ maa tɔw dɔn han o ye tiɲɛ ye dɛ ni kɔngɔ bɛ maa la i miiri bɛ janya koyi chrétiennakaw fɛ yen olu ta ye tile 5 kara ye Falaye kabini n'olu ye dumuni kɛ midi fo midi wɛrɛ olu tɛ dumuni wɛrɛ kɛ tuguni o la sa olu ka sun da Georges Kone n'ale ye coordinateur ye cathédrale paroisse Sacré-Cœur la Bamakɔ yan ale ko chrétien kɔni ta ye basigi yɛrɛ ta ani ka i yɛrɛ kɔlɔsi fɛn caman bɛ yen tile 40 kɔnɔna na chrétien welelen don k'a yɛrɛ minɛ ka bato k'o caya min ye tile 5 kara o kɔnɔna na ka se i yɛrɛ la nka olu fɛ yen Falaye n'i ye dumuni kɛ midi fo midi wɛrɛ o de bɛ se ka dumuni kɛ sugurudun waati in dɛ o de fana ye suntigɛ waati ye donc n'i ye sun tigɛ olu fɛ yen ani ka sugurudun a bɛɛ lajɛlen bɛ taa ɲɔgɔn na fo o ɲɔgɔnna wɛrɛ tuguni nka bɛ kuma na Falaye n'o y'a sɔrɔ i kan ka fura ta i bɛ se ka fura ta olu fɛ yen i bɛ se ka fɛn fɛgɛmanninw dun fɛn minnu t'i kɔnɔ fa nka o kɔrɔ tɛ k'i n'i y'o fɔ ne ye kɔni n bɛ jigin dugu ma dɔrɔn Falaye nka Ala ɲɛ b'i la chrétiennakaw fɛ yen
u ye min ɲɛfɔ o y'o ye maa minnu bananen don fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'olu bɛ sun na u bɛ se k'u ka kɔnpirimew ta maa minnu bɛna bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka fɛnmisɛnninw dɔw ta olu bɛ se ka olu kɛ i n'a fɔ kangaliba ni buuru fɛn mun man girin i bɛ se k'olu tɛmɛ i kan wo fɛ olu ta la sabula tile kuru kara don min ye studio tamani maaw ye u ko sa k'u ye min salo kerecɛnw ni silamɛw ka sun hukumu kɔnɔna na o de ye nin ye ala ka tile 40 n'a tile 30 a musaka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye fala ye o la sa minisiri faso ale ko sunkalo o jɔli min filɛ nin ye fala ye baarakɛ waatiw ko olu falenna kunungo min ye minisiriso ye a ko k'a daminɛ ntɛnɛn na ka n'a bila bi alamisala fala ye baara bɛ taa heure 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye ka taa bila heure 16 o mana tɛmɛ ni miniti 30 ye 7h30 ka taa bila 16h30 la nka miniti 30 o sɛgɛnnafiɲɛ bɛ bɔ maaw bolo k'a daminɛ ntɛnɛn ka taa bila alamisa la min ye nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ miniti 30 ye ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 13 ma o ye sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ye jumadon baara bɛ daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye ka taa ban nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye o la sɛgɛnnafiɲɛ bɔ tɛ yen na aw jiginn'o la a bɛ taa so nin ka di dɔw ye nin kɔrɔ ko baara kɔni nin y'a ko ɔnzɔn fini ɔnzɔn tu dɔw tɛ taa yɛrɛ laadala yɛrɛ juma ma se ka b'a fala ye ni 11h ni ma kɔn k'i mago ɲɛnabɔ baarakɛla dɔw olu tɛ segin dɛ nka nin bɛɛ la an ka foli fana ta ka ɲɛsin dɔw ma fala ye polisiw olu b'u ka baara kɛ san kalo 12 kunnafonidilaw dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw sugula baarakɛlaw maa minnu bɛ yen bi n'u olu fana bɛ nɛgɛjuru siraw fana sira fɛ olu caman bɛ yen olu b'u ka baaraw kɛ donc maa caman bɛ yen olu kɔni tɛ se ka baara yɛrɛ k'a fɔ ko posi yɛrɛ nin fɛ olu t'o la yɛrɛ hali ni min filɛ nin olu tɛ se k'o ta ba la nka maaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a baarakɛyɔrɔ ninnu caman na nin ye minisiri Fasun Kulubali ale ka fasiri ye kunungo ko k'o ɲɛfɔ sunkalo baara yɛlɛmali la ntɛnɛn ka taa se alamisa la baara bɛ jigin nɛgɛ kanɲɛ 16 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye miniti 30 lafiya bɛ yen min ye jumadon ye sa nɛgɛ kanɲɛ 7 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye nɛgɛ kanɲɛ 12 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye baara bɛ jɔ sɛgɛnnafiɲɛbɔtɔ o ta la fala ye Sugunikura Salenkura Kuluju la tasuma ye tiɲɛni kɛ kalo tile 17 min ye tasuma in ye a basaba bonyana kosɛbɛ nka nin waati na maaw bɛ ka taa dɛmɛ don Sugunikura maaw ma u yɛrɛ banki kɔnti dɔ sigi nka fala ye ko ja don min maaw bɛ ka minɛnw labɔ ni minɛn in kisira a ye nin bila yan minɛn mana kɛ taa y'o to yan ko nson nana olu bana bɛɛ cɛ ka taa n'olu ye a gɛlɛyara sisan ko sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na minisiriw kɔni taara kɛnɛ kan nka min ye sugu tigiw ye u yɛrɛ y'a jira sa k'u ye kɔnti sigi sen kan nka baara n'a taabolo fɛ an tɛna se ka kɔnti ninnu fɔ sabula o t'anw ka baara ye a n'a nɛgɛjuru siraw an tɛ se k'olu sidi u yɛrɛ b'o kɛ u ka hukumu kɔnɔna na anw tɛ se ka o kɛ o tɛ kunnafonidilaw ka baara ye u ka dɛmɛ sira u b'a sigi sen kan an kɔni b'a fɔ dɔrɔn kɔnti bɛ u bolo u ka nɛgɛjuru siraw b'u bolo ni maa min b'a fɛ k'u dɛmɛ bɛ se ka se u ma an ka baara hukumu kɔnɔna na an tɛ se ka an da don o yɔrɔw la an kɔni b'a fɔ dɔrɔn maa minnu n'u mago b'u la u bɛ Sugunikura Kuluju la ye u sigilen n'o ye dɛmɛ a bɛ se ka taa se u ma waati bɛɛ lajɛlen na fala ye n'an bɔr'o la an bɛ taa Wolomasiri Tabaw ka gun kan baro kɛlɛtigi ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo ka sa jamanaden minnu bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan min ye an ka pankorow ye olu ye wulikajɔ kɛ ka lama kɛ kunungo Segu mara kɔnɔna na Kema Sinakaw fɛ yen min ye kibaruyaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔlen kɔfɛ tuma min Bamancɔlen Jugawale kɛbaaw olu tun b'a fɛ ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Wolomasiri Tabaw yɛrɛ ka taama dɔ ma fala ye armée y'u to o labɛnni na tuma min na k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la min ye o fana kɔfɛ sa a yirala k'a fɔ maa wɛrɛw fana tun bɛ yen olu fana tun bɛ fɛ ka mɔnɔbɔli fana kɛ tuguni armée olu fana gosi min ye wulikajɔ in senfɛ sa Wolomasiri Tabaw kɔni y'a yira u ka sɛbɛn kɔnɔ maa 20 ɲɔgɔnna Bamancɔlen Jugawale kɛbaaw la u y'olu kɔni bɛɛ lajɛlen fa k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ Wolomasiri Tabaw ka dagatigi ko sa ko baara kɛcogo ɲuman ani min ye sɔrɔdasiw kɛlen don ka wulikajɔ min boloda bi Mali fantan 4 k'a bɛ u fo la k'u ka dɔ fara cɛsiri ani wulikajɔ kan kunungo fala ye kibaruya kun sera an ma tile kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko Kidali mara la ko armée ko ale ka maa dɔw fara kunungo sunkalo tile fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ ani fils ni Agɛlɛ Ok ni ɲɔgɔn cɛ armée ka maa ma fa dɛ fala ye Bamanciwale jɛkulu min n'o ye FLA maaw ye olu ye drone kamikaze dɔ de wuli drone kamikaze min y'a wuli dɛ
a ye bouton digi yɔrɔ min na marifa in yɛrɛ cira ale yɛrɛ bolo k'ale yɛrɛ fa a ye a ma k'a yɛrɛ sata ye a bɛ ten ni tɛ se a kɛcogo la a fɛn dɔw bɛ ten dɛ minɛn min b'ale yɛrɛ bolo n'ale ko ale bɛ armée ka convoi attaquer dɛ o drone de segira ale yɛrɛ ma ka na ale yɛrɛ fa o de kɛra kunungo ni ala sɔnna a ma a kibaruya tɔ an n'olu sɛgɛsɛgɛ yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kiiri tigilamaw minnu bɛ sugulamasiri tabaw ka gun kan olu bɛ wuli ka jɔ la yaasa ka se ka gafe sigi sen kan gafe min na ɲɛfɔli kɛ wolomasiri tabaw ka kiiri ko n'a ɲɛfɔ cogo la ani sɔrɔdasiw ka kiiri yɛrɛ bɛ sigi sen min kan baara in kɛra sɔrɔdasiw ka justice militaire ale jabala la kunungo maa minnu bɛ sa n'olu bɛ kiiri tigɛ baaraw kɛ ani dɛmɛbaa jɛkulu olu bɛɛ lajɛlen nana colonel major Boubacar Maïga ni ale justice militaire sɔrɔdasiw ka kiiri b'o ɲɛmaa ye a ye bɛɛ lajɛlen fo wulikajɔ ni cɛsiri la dɛmɛbaa jɛkulu min n'o ye DCAF maaw ye ko k'olu fana fo u ka dɛmɛ na min ye Mali sɔrɔdasi kiiri a bɛ ka falen min kɛ bi baro sigi senfɛ sa n'o kɛra kunungo a y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn min filɛ nin ye n'o ye sɛbɛn kura in ye sariya ko ta nasira fɛ ko a bɛna magoɲɛw ni majɛw caman latilen o la sa Valérie Petit-Pierre ni ale yɛrɛ DCAF ɲɛmaa ye Mali la a ko nin bolodiɲɔgɔnma in diyara ale ye kosɛbɛ kuma tɛ sɔrɔdasiw ka kiiri ko an'u ka sariya ko k'olu sigi sen kelen kan ka se k'o fɛsɛfɛsɛ bɛɛ lajɛlen walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Premier ministre kunungo ale ka baarakɛyɔrɔ la n'o ye général de division Dr Ablaye Maïga Elage ale ye Orange Mali directeur bakura o bisimila Leti Ndiaye a nana ka na min ye premier ministre fo k'a waleɲuman dɔn Alhamdu Agi Iliyani n'o ye kunnafoni ministre ye ale ni subahana mansiw walankatali an ka marabolo la ale fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye premier ministre ye a ko Orange maaw ko a y'u lamɛn baaraba minnu sigilen no sen kan sa u kan ka taa sira minnu fɛ a ye faamuyali kɛ o la k'a bɛ dugawu kɛ sa u ka baara ko ala k'a ɲɛ u bolo baara minnu bɛ n'u kan k'olu kɛ yiriwali ko ta na sira la an ka jamana kɔnɔ min ye Orange ye a ka fondation fana ko k'o fana fo fala ye u bɛ ka baara minnu kɛ ani sa ka dɔ fara wulikajɔ kan client bɛ se ka wasa cogo min premier ministre ale ye o ɲini u fɛ o bisimilali ko hukumu kɔnɔna na an bɛ taa min ye colonel major Assa Badialo ale ni dɛmɛjɛkulu tun bɛ ka ɲɔgɔn ye kunungo a yɛrɛ ka ministiriso la nɛgɛ kaɲɛ 15 waati colonel major Assa Badialo n'ale ye kɛnɛya ministre ye ani ɲɔgɔn dɛmɛ ministre fala ye ale ye conseil d'administration min bɛ Orange Mali kunna ani na a directeur kura n'o olu nana ka na foli kɛ ale ye Assa Badialo kɔni y'a yira sa k'a fɔ u bɛ baara min na bi ɲɔgɔn dɛmɛ ni kɛrɛfɛdɛn hukumu kɔnɔna na u ka dɔ fara o kan yaasa min ye jamanadenw ye olu bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ a ko la cogo min international rescue community o fana ye nanzaralakaw ka jɛkulu wɛrɛ ye fala ye ɲɔgɔn dɛmɛ sira fɛ fana olu fana nana ka n'u ka ɲɛmaa kura yira baara boloda kura min b'u bolo k'o ɲɛfɔ colonel major Assa Badialo ye a y'olu fana bisimila k'a fɔ u ye dɔ ka fara cɛsiri ni wulikajɔ ka IRC ale yɛrɛ ka baara min bɛ kɛ kɛnɛko ta na sira la bolodiɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na olu ka se ka sigi min ye wari de relief maaw ye olu kɛra maa sabanan ye Assa Badialo ye minnu bisimila kunungo nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna ye maa minnu bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaninfinw ma u bɛ se ka lafiya cogo min a y'olu fana bila ni kuma ye kuma min b'a to u bɛ se ka u ka baaraw yakubaya nka k'a yir'u sa k'a fɔ ko AES jamana 3 Mali Burkina Niger olu ye kuntilenna dɔw ta ka baara bɛɛ lajɛlen don kun kelen kɔnɔna na baaraw bɛna kɛ ka kɛ ni o ye fala ye Croix Rouge ale ye laada timɛ laada la san o san ni san daminɛ sera tan ale bɛ barosigi kɛ barosigi min n'o kɛra nkalo in tile 17 o ye tali kɛ mun na u ye baara min kɛ sango san 2025 kɔnɔna na anu bɛna mun sigi sen kan san 2000 ale ni 26 kɔnɔna na u y'a yira sa ko min ye san 2025 kɔnɔna na maa 22 970 u y'o guwaw kɔni dɛmɛ min ye guwa min dɛmɛna o y'o ye maa min b'o guwa kɔnɔ o ye maa 137 820 ye olu bɛɛ lajɛlen ye dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ Croix Rouge yɔrɔ maa 11 808 n'o ye guwa ye mun degun bɛ minnu kan u ye dɛmɛ don olu ma min ye u ka wulikajɔ ni cɛsiri ni minɛnw ye o ka taa se maa o maa o sera maa 70 408 ma sɛnɛkɛminɛnw na nɔgɔw la yaasa u ka sɛnɛkɛminɛnw bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na kɛnɛya ta na sira fɛ sa maa 24 161
u y'olu furakɛ min ye maa 13784 o ye maa joginenw ye u sera ka minnu furakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna Gawokaw fɛ yen Moti ale ni Kidali CSRF ni Menakata la kuna siningo u ye baro sigi min kɛ Fala ye a kuma la belebeleba kun ye nin ye wa ɲinan san fana kɔnɔna na sa k'u bɛna o baara ɲɔgɔnnaw olu sigi sen kan INPS ko ale kɔni ka tunɔgɔntɔnɔ o taara se sefa wari miliyari 12 ma n'o bɛra san 2020 ale ni 4 baarakɛlaw ma kunungo kibaruya jira sa u ka conseil d'administration ta ko 109 o kɛnɛ kan conseil d'administration min sa ni a ɲɛmaya tun bɛ Yakuba Katile bolo na ale y'u ka conseil d'administration ɲɛmaa ye Fala ye Babu ye tali kɛ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan INPS a bɛ se ka yakubali kɛ cogo min maanifinw ka saraw maanifinw ka allocation denw ni yɔrɔw ni fɛnw bɛɛ lajɛlen INPS y'a yira sa ko san 2024 kɔnɔna na Fala ye degun kɔni yera baara la dɛ sabula san 2023 n'o y'a sɔrɔ ka tunɔgɔntɔnɔ kun ye miliyari 13 ye zen ta kɛra miliyari 12 ye majɛ sɔrɔla min fɛ sa o ye maaw yɛrɛ tali hakɛ la ka se k'u ka bɛrɛbɛrɛliw k'olu baaraw kɛ ani accident minnu kɛra baarakɛyɔrɔ la olu fana cayara kosɛbɛ o y'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa san nataw la ka se ka ɲɛ Yakuba Katile n'ale ye conseil d'administration ɲɛmaa ye a ye welewelema kɛ sa dɔ ka fara baara ka danaya ni fɛnw bɛɛ lajɛlen kan nka ɲinan min ye Katile ye ale ka baara banna Fala ye conseil d'administration ɲɛmaaya o dira Musadɛk Bali ma ale min ye conseil national du patronat ɲɛmaa ye ale fana bɛna san kelen k'a kunna yaasa min ye INPS ye a ka baaraw bɛ se ka to sen na cogo min na an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na don conseil des ministres ale baabu kɔnɔ. Fala ye ministre ka laadala ɲɔgɔn ye a kɛra kunungo ministre kura 4 olu yirala jama la a fɔlɔ o ye général de brigade Isa Ousmane Kulubali ye ale ye mara kamabɔli ministre ye filanan o ye Yaya Gologo ye Malikurako ministre n'o ye fondation ye sabanan o kɛra min ye Ibrahima Samake ale ye sɛnɛ ministre ye naaninan o kɛra professeur Cɛmɔgɔ Traoré ye ale ye courant ale ni ji ministre ye conseil des ministres ka laada la sa Fala ye min ye ɲɛbila sɛbɛn dɔw ye u y'olu ta jɔyɔrɔ k'olu di ministre ka baara kɛlenw ni baara bolodalen u y'u da don la ka kɛ ni ɲɛbila sariya sɛbɛnko ye sa ministre min bɛ baara ni baara dege kunna an ka jamana kɔnɔ Fala ye ale ko ale ka bolofaraw sigilen don sariya kuru min kan an ka jamana kɔnɔ n'o bilara sen kan novembre kalo tile 4 san 2019 san ko o sɛbɛn yi a tɛ labɔli kɛ tuguni marabolow cayara baarakɛbolow fana falenna o la sa min y'o sɛbɛn ye ko fo ka o yɛlɛma yaasa baarakɛboloda minnu b'a ale bolo nagakɔrɔlaw la ani togodaw la olu bɛ se cogo min na ka baarakɛ taabolo kura sigi sen kan ka sariya kura minnu bɛ yen k'olu sigi sen kan san 5 nata in kɔnɔna na yɛlɛma bɛ se ka don olu ka baaraw la cogo min na ministre min bɛ yen n'o bɛ dugukolo ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko a ye dugukolo dɔ di ministre min bɛ sirabako ale ni yɔrɔbaw jɔliko kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kajolokaw fɛ yen dugukolo dɔ dira n'o o ye titre foncier ye o ye 460 ye Kitakaw fana fɛ yen kelen dira o de ye 460 ye 947 o ye Kajolokaw ta ye a yirala sa k'a fɔ ko nin dugukolo minnu filɛ nin ye Fala ye Kajolo ta o bɛ Kajolo ni Zegwa sira yɛrɛ kan ale kan ka kɛ marabolo min ministre so in bolofara min kan ka taa sigi ye o jabala ye ani baara min ye Kita ta ye o bɛ Kɔfilabɛkaw fɛ yen commune min yɛrɛ ye Kita yɛrɛ ale yɛrɛ kɔnɔna na sa ko nin kɔni dir'u ma sa u ka se k'u ka bolofaraw olu jɔ nin yɔrɔ fila ninnu na o de la titre foncier in ministre min bɛ dugukolo ko kunna ale y'o d'u ma jɔyɔrɔ ko ta na sira la conseil des ministre Sadio Kamara ka ministre so kɔnɔna na n'o ye Wolomasiri Tabaw ka ministre so ye Fala ani sɔrɔdasi kɔrɔw chef d'état-major bɛ armée de l'air kunna n'o ye inspecteur en chef ye inspecteur en chef état-major armée de l'air o kɛra colonel Makan Fofana ye ministre so min bɛ sɔrɔ ko kunna ale ye jɔyɔrɔ di maa min kan ka taa ministre min bɛ jamana seko ni dɔnko kunna o ka musaka ko ɲɛnabɔ o kɛra Modibo Kulibali ye ale ye inspecteur des finances ye ministre min bɛ sariya ko kunna ale ye jɔyɔrɔ di maa sa direction nationale min bɛna na sigi denmisɛnninw ka sariya ko kunna o kɛra Jɛnɛba Jakite magistrat don nka ale bɛ Tarawelelakaw ka sigi la ministre min bɛ dugukolo ko kunna ale fana ye jɔyɔrɔ di inspecteur dɔw ma minnu bɛna na kɛ dugukolo ko a ɲɛnabɔbaw ye Yusuf Kulubali ale ye ingénieur de construction civile ye Musafa Kante administrateur ye ale yɛrɛ ye préfet ka maa ye olu fila ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ministre min bɛ sigida lakana ni yiriwali kuntalajan kunna
ale ka chef de cabinet ale y'o kɛ Fatumata Buhare o ye école karamɔgɔ ye camancɛ kalanso kɔnɔna na ala ye ministre min bɛ sa n'o o bɛ diinɛ ni bato kunna ale fana ye chargé de mission ta Ibrahima Koromagan ale ye kunnafonidila ye ministre ka baara bolodalen o hukumu kɔnɔna na sa ministre min bɛ n'ale bɛ dugujukɔrɔ nafaw kunna ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko u tun bɛ jɛrɛ la min ye idabankaw fɛ yen n'o ye idaba mayiningi ye jɛrɛ in sigira sen kan février kalo tile 9 ka taa kun fori février kalo tile 12 Cape Town Afrique du Sud kaw fɛ yen jɛrɛ in kɛnɛ ka sa Mali ka sanuko taabolo kura ani Mali ka sanu sariya kura olu ɲɛfɔra hakililatigɛw la kalo tile 11 o baabu kɛra kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye Mali maa minnu tun bɛ sa olu ye ɲɛfɔli kɛ ministre yɛrɛ y'i to yan min ye bɔlɔlɔ sanfɛ ka barosigi kɛ ni maaw ye maa minnu tun bɛ nin sanuko in kɛnɛ kan yɛlɛma min donna fɛɛrɛ minnu sigilen don Mali kɔnɔ ani sanuko baara bɛ kɛ Mali kɔnɔ tuguni ani dugujukɔrɔ nafa tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya bɛɛ lajɛlen ye ministre min bɛ muso den ani du ka ministre so kunna fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko tun bɛ barosigi dɔ kɛnɛ kan barosigi min n'o kɛra février kalo tile fɔlɔ ka taa bila tile 2 la Egypte kaw fɛ yen silamɛtɔnw olu ka barosigi do ka kɛ ni musow olu ka hakɛ ko ye silamɛya hukumu kɔnɔna na o barosigi senfɛ sa Mali yɛrɛ yera kɛnɛ kan min ye baabu ye tali kɛ musow jɔyɔrɔ ko ye mun ye diinɛ ko ta nasira la an'u ka lakana n'u ka hakɛ olu bɛ se ka kɛ cogo min na ka taa fara musomaninw olu ta ka baabu ye tali kɛ o la ministre min bɛ muso du ani denmisɛnw ka ko kunna fala ye a ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko 8 mars nata in ko bɛna k'a siɲɛ 32 ye siɲɛ 32 min n'o kan ka ɲɛnɛmayali hukumu kɔnɔna na sa k'u bɛna baara ta ka kɛ min kan musow ni npogotigininw ka hakɛ an ka wuli k'an jɔ yaasa Mali min damakɛɲɛnen don min cɛsirilen min bɛnnen ka se ka sigi jamana hɔrɔnnen kɔnɔ ko ka baabu sigi o ka fala ye laɲini ye mun ye sa ka se ka musow jɔyɔrɔ ko k'o sinsin hali bi u ka hakɛw k'olu matarafa ani npogotigininw min ye dafaliw ka se ka kɛ jamana yɛrɛ ka kelenya kɔnɔna na ani yiriwali kuntalajan bɛ se ka sɔrɔ cogo min ko ni Ala sɔnna a ma ɲinan 8 mars k'a bɛ taa kɛ Baɲangarakaw olu fɛ yen dɔgɔnɔw ka dugu kɔnɔna na ministre min bɛ baganmara ale ni jɛgɛmako kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'u tun bɛ lajɛla wɔlɔfɔw fɛ yen min ye Dakarikaw fɛ yen barosigi ye tali kɛ mun na sa bagan suɲɛ min bɛ yen bi jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka kɔn cogo min na février kalo tile 8 ka taa bila tile 13 la Dakarikaw y'o baro sigi k'a lajɛ sa jamana minnu bɛ an fanfɛ bolo fɛ u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi cogo min na baganko ale bɛ se ka bagan suɲɛ bɛ se ka ban cogo min ka hakilila jagabɔ kɛ ka laɲiniw kɛ o de senfɛ sa u ka kuma kuncɛtɔ sa yaasa ka bagan suɲɛ kɔni dɔgɔya farafinna an fanfɛ bolo fɛ yan fala ye u ye sɛbɛn dɔ sigi a bɛ fɔ ma sa ko Dakarika welekan in bɛ tali kɛ mun na ka fɛɛrɛ sigi sen kan san 2026 ka taa se san 2030 ma min ye bagan suɲɛ a ka se ka kɔn min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ka jamanadenw ale ni maa minnu bɛ baganko hukumu kɔnɔna na k'olu don jɛkulu kɔnɔ u y'o fɔ sɛbɛn minnu fana bɛ jamana ninnu kɔnɔna na k'a lajɛ k'olu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye yaasa bagan suɲɛ bɛ se ka ban cogo min u y'a jira fana k'a fɔ ko min y'u ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw ye n'o ye subahana mansin kɔnɔnaw ye ka baganw nɔbɔli baara k'olu fana don o la u ye sinsinni fana ɲini hakili jagabɔ ni kibaruya falen na u ni ɲɔgɔn cɛ ani ka to ka wuli ka jɔ kɛ dancɛw la jamanaw dancɛw la baganw bɛ se ka lakɔlɔsi cogo min yaasa suyɛli bɛ se ka ban u ka baabu ye tali kɛ o la ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna ani adamadenya tɔbɔtɔli ale ye conseil de ministre ladɔnniya bana kofɔlen b'an fɛ yan n'o ye dɛngi ye fala ye k'a jɔlen don a tɛ taa kɔ a tɛ taa ɲɛ fɛn ma fara a kan fɛn ma bɔ a la k'a b'o dakun na min ye jamana ɲɛmaa ye n'o ye général d'armée Asimi ye ale ko sa ko an ka tangalanw kɛ an t'a la an k'an yɛrɛ kɔlɔsi dɛngi yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ bana bɛɛ lajɛlen yaasa an bɛ se ka kisi o ma cogo min na sabula ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye conseil de ministre ale kɛra kunungo Bamako février kalo tile 18 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma
Sumatra fiɲɛ foroko Sumatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye dire ekɔlidenw u ye ɲɛfɔli kɛ olu ye subahana mobili boli moto boli ani bolimafɛn boli dandɔnbali u ka marabolo kɔnɔna k'u ka dɔ bɔ a la min ye kalanso min bɛ n'o ye lycée Mamadu Jaje ba ye u y'olu kalandenw fara ɲɔgɔn kan maa minnu bɛ n'olu bɛ siraban ka kasaraw kibaruyaw fɔ ani siraban ka sariyaw fɔ u ye kalanden ninnu wele n'u ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka ɲɛfɔli k'u ye dɔgɔtɔrɔso min fana bɛ dire k'o fana ladɔnniya sabula min ye u ka ɲɛfɔli kɛ bi kasara min bɛ ka se denmisɛnninw ma u yɛrɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a bɛ bɛn n'a ti bɛn ba fila tigɛra hanfala ye aw ka baki tɛ ka bouger o ko baki jɔlen don pewu kabini nin kalo in tile 17 min ye baki yɛrɛ ye a sɛbɛkɔrɔ kɔrɔla a dɛsɛra nin y'a san 4 ye baki fala ye a b'i dɛmɛ ni minɛnw ye nka o bɛɛ n'a ta mobili wo moto wo ale de b'u ta koyi nka baki yɛrɛ tɔtɔ filɛ ji la nin ye k'a sababuya kɛ doni girimanw ye o la sa a kɔlɔlɔ kɛlen don mun ye ba kanko fila bɛɛ lajɛlen fɛ bi maa si tɛ se ka tɛmɛ fo n'i ye kurun ta dɛ o la sa mobili ba minnu kɔni nana ani mobili misɛnw olu si tɛ se ka tɛmɛ min ye mototigi kelen ye olu kɔni bɛ ka kurun ta wa ba fan fila bɛɛ lajɛlen maa si tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin ye gɛlɛyaba ye sabula mobili 50 fo ka taa se 100 ɲɔgɔnna ma o kɔni jɔlen don ba kanko fila bɛɛ lajɛlen fɛ maa si tɛ se ka taa sitakilikaw ka fanfɛla la sonikɛɲi fanfɛla la maa tɛ se ka na ba fila bɛ dugu yɛrɛ fana kɔnɔ i b'a baki dɔn an yɛrɛ tɛmɛna yɔrɔ fɛ siɲɛ caman ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ fana ye baki in ka tiɲɛ hanfala ye dugudenw kɔni ko baki ko in dɔkɛr'o la to ka taa pɔn jɔ olu fɛ yen ko ten dɛ k'olu yɛrɛ de kɔni sɛgɛnna baki ni baki ma to ji la ji bɛ to baki la fala ye ɲin tɛ bɔ ɲuman na koyi an bɛ dugawu kɛ baki u ka taa larawuli yanni pɔnko ka ɲɛnabɔ fɔlɔ ba filabekaw bɛ se ka lafiya cogo min na nin waati in na don kɛrɛnkɛrɛnnen muso ni npogotigiw tɔgɔla don maa minnu bɛ yen sa n'olu bɛ sarayɛlɛ kalan kɛ n'o ye siyansi ye o ɲɛnamayara gundamukaw fɛ yen baara in bɛ tali kɛ sa yalama musomanin minnu bɛ yen bi n'olu ye siyansi kalan kɛ a ye nafa jumɛn ɲɛ u ye walima a bɛ se ka yɛlɛma cogo min na système kɔnɔna na o la sa barosigi a kɔni kɛra sa npogotigilakaw ka sɔn ka don siyansi kalanw na fala ye n'o ye mathématique ni physique chimie ana aw ka ko ninnu ɲɔgɔnnaw ye u ye barosigi min kɛ sa musow kɔni nana ka na ɲɛfɔli kɛ yaasa bi waati in na min ye bɔlɔlɔsira nasiraw ye o bɛ se ka yakubaya cogo min musow fɛ siyansi hukumu kɔnɔna na barosigi in ye tali kɛ o ka gundam kalandenw olu caman kɔni nana ka na o lamɛn ko in senfɛ sa sanko san 2025 san 2024 san 2025 kalanden 27 olu kɔni ye donbolo sɔrɔ musow olu ye 12 ye a la dɔw yɛrɛ ka kuru u bɛ taa se 18 buruburu 5 ma ka taa se 10 buruburu 25 ma olu bɛɛ lajɛlen ye jɔnjɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan ye kunungo maa 3 fala ye dɛmɛ taara ka ɲɛsin olu de ma minnu y'u sigiyɔrɔ bila korokaw fɛ yen min ye maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don k'u sigiyɔrɔ bila bi n'o ye an yɛrɛ ka jamana degun kɔnɔna ye o ye maa 200 ɲɔgɔnna korokaw fɛ yen dɛmɛ taara ka di olu ma février kalo ale tile 17 min ye maa minnu ye sa olu ye dɛmɛ mun sɔrɔ sa o kɔni ye malo tulu ale ni safinɛ yaasa u bɛ se k'u yɛrɛ boloma dɛmɛ n'o ye cogo min na sefa wari min donna a la sa o bɛna 3 ma 3 in sa jɛkulu minnu bɛ yen n'o o ye koroka minnu sigilen don Côte d'Ivoire ani koroka minnu sigilen don Bamakɔ yan olu bolo fara ɲɔgɔn kan ka 3 in fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka taa ninnu dɛmɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra sa jinangurukaw olu ka préfet ale ka maa welelen o tun b'a ko kɛnɛ kan koro dugu ale yɛrɛ kɔnɔna na bankasikaw fana fɛ yen maa mun bɛ yen n'o kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmanda ye san kɔnɔ o ye Abdala Togo ye Abdala Togo ale ye sifin minnu bɛ wulikajɔ kɛ faso kanuni na ka se ka jamana fara ɲɔgɔn kan ani ka koro ka kelenya sabati u ye ale de sugandi waleya in kɛra sa su kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye waleɲumandɔn su ye a ka jɔnjɔn dira ma o senfɛ a ye baara minnu kɛ togoda yɛrɛ la ani sigida la ka se ka o waleɲumandɔn a ye o de la ni jɔnjɔn in taara ka di Togo kɛ ma fala ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye sa min ye su kɛrɛnkɛrɛnnen ka sigi maa minnu bɛ waleɲuman kɛ bankas marabolo la ka se k'olu waleɲumandɔn u y'a jira sa ko ɲinanta kɔni kɛra février kalo tile 17 n'Ala sɔnna a ma k'a na kɛ laada ye olu fɛ yen an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la wɔlɔfɔw fɛ yen fala ye
ka cɛw ɲini ka di cɛw ma ani ka musow ɲini ka di musow ma o sɛgɛsɛgɛli baara min bɛ sen na ko ɲininkaliw daminɛna koyi min ye Kɛr Masari ye ale ni Pape Cheikh Diallo ka taa se Jibi Dramé n'a tɔw ma ko olu kɔni ka ɲininkaliw b'a tile sabanan hukumu kɔnɔna na kiiri tigilamaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'u ye dɔw labɔ k'olu lamɛn fala ye ja min ye san 2021 dɔw fana ye sidabana fana warakata maa dɔw la o ko kuntan ninnu senfɛ ɲɛfɔliw la sa gendarmelakaw k'olu kɔni ye fɛn fɔlɔ minnu sɔrɔ o ye k'a yira sa k'a fɔ maa minnu ye nin waleya ninnu kɛ maa kofɔlenw caman b'a la sɛgɛsɛgɛli tɔ ko min ye maa fɔlɔ minnu ɲininkara u bɛ ka maaw tɔgɔ fɔ k'a ka bon hakili ma wɔlɔfɔ olu fɛ yen nin waati in na Senegalikaw ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Macky Sall ye k'ale b'a fɛ ka kɛ Nations Unies secrétaire général fala ye a ye kibaruya in kɔni da kɛrɛnkɛrɛnnenya la Basiru Jomayi Jakari Faye tulo kan ko min ye farafinna jamana dɔw ye ale wele k'a fɔ a ye k'a k'i kama bɔ Nations Unies n'o ye Jɛnsire Genani secrétaire général ya nɔfɛ a ka kɛ o ye Macky Sall a ko ko farafinna jamanaw de ye a bila k'a ka nin baara in kɛ Senegalikaw fɛ min ye u ka DIRPA ɲɛmaa ye a ko sa k'u ka surasi dɔw kɔni n'olu ye kurun surasiw ye batobolila surasiw ye marɛnw k'olu dɔw kun tora ji la u su yera n'o ye 3 ye an 3 ninnu kun tununa a mɛnna olumasiri tabaw yɛrɛ kun ye nkamu da k'u ɲinini daminɛ nka ko in kɛra bato dɔ de kɔni dafirili senfɛ a bɛ fɔ bato ma ko Vedɛti Gabɔnkaw fɛ yen olu ka aki fala ye ale ye bɔlɔlɔsira bɛ o tuma a ma maa ɲininka Gabɔn u ka aki k'a ye bɔlɔlɔsira bɛ dulon kabini kunasini ko a yirala sa k'a fɔ ko nin kɔni nin kɛra bɔnfurula ye fala ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye bɔlɔlɔsira fɛ k'u bɛ ka caya u hakɛ tɛ ka dɔn wa min ye jamana ɲɛmaaw ye u tɛ ka minɛcogo sɔrɔ a ko la anw da minɛcogo b'anw na yan adama bi yan n'i kɔni bi yan fɛn bɛ fɛnɛ tɛ se k'o kɛ dɛ adama fana b'o baara la yan kiiritigɛlaw fana b'a baara la yan donc an bɛ dugawu kɛ min ye Gabɔnta in ye a ka se ka ban joona Faransi parti bɛrɛbɛrɛlitɔ min bɛ yen ni o ye Faransi u b'a fɔ ma ko Faransi insoumise fala ye k'olu ka tɔn jabala langoloyala kunun ko koyi sabula min ye kuma de nana bali ka fɔ ten ko bɔn bɛ parti siège kɔnɔ an bɛ y'an yɛrɛ ta min ye waleya in ye sa k'a kɔni kɛra ko kɔfɛ u ka tɔnden dɔ o kun fatura min y'o ka fatuli la Liyɔnkaw fɛ sa ko kɔni bɛ o ko ɲɛɲinini mun na o de nana ni nin ye kibaruya in a dira Manuel Bompard fɛ u yɛrɛ ka min ye tweet n'o ye X ye ale kan États-Unis kaw fɛ yen fasodenw ka tɔnjɛkulu caman wulila fala ye ko Trump ye waleya dɔ kɛ ko u ti jɛ n'o ye n'o ye ka sariya dɔ falen sariya kɛrɛnkɛrɛnnen min n'o bɛ falen sa ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye ko a y'o min falen ko États-Unis sen ka b'o la k'u ma jɛn n'a ye u la k'u jɔ gaz à effet de serre ko a ko min ni a y'o bɔ a ma u fɛ yen k'u ma jɛn n'a ye fasodenw ka tɔnjɛkulu caman wulilen don Trump ale nɔfɛ États-Unis ko ale kɔni bɛna na Iran bali cogoya sugu bɛɛ la fala ye min ye maramafɛn nucléaire ye k'a kana o sɔrɔ ko n'u m'a kɛ cogo dɔ la k'u n'a kɛ cogo wɛrɛ la kibaruya in a dira min Américain ka secrétaire d'État min bɛ kuranko kunna n'o ye Chris White ye a y'a ɲɛfɔ kunun ko Faransikaw fɛ yen lajɛ dɔ tun bɛ sen na Jeux olympiques n'o ye Jeux paralympiques ye Ukraine ko ale kɔni ma jɛn n'a ye cogo si la kunun ko min ye Irisilakaw ka lujuratɔw k'olu sen ka ye o jeu ni Biélorusikaw k'olu ka y'o ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ko k'a sɔrɔ k'olu n'olu bɛnnen tɛ k'o la sa ko k'a lajɛ k'u sen ma don tɔw la cogo min na fana ko min ye lujuratɔw ka Jeux olympiques min filɛ nin fala ye ko ka min ye Irisi ni Biélorusi ko k'u sen bɔ a la kuma tɛ k'u bɛ ka taa ɲɔgɔn dan kɛ n'u ka drapeau min ye ko o yɛrɛ man d'olu ye Ukraine fanga de dɔgɔyara kisɛ tɛ jaba la tuguni o fala ye an bɛ fɛ ka n'an yɛrɛ fɛ yan an ka dege karamɔgɔ n'o ye Tom Saint-Sif ye Mali kun ye ale ta ko yaasa an ka se ka taa Coupe du Monde na Mali y'a ta fana ko yaasa an ka se ka se Coupe d'Afrique ale demi-finale kɛnɛ kan Mali y'a ta k'a ka se ka équipe d'a ma équipe bɛ se ka ngolo fa wa Mali y'a ta fana ko min ye an ka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ baara kɛcogo ye a ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye ministre so min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale bolofara min bɛ yen n'o ye direction nationale de l'éducation sport éducation physique ye o de y'a yira sa nin kalo tubabu kalo salen n'o ye janvier ye o tile 13 ko tɔni substitut k'a ye laɲiniba 4 min fɔ ko kelen pe dɔrɔn de sera ka sabati a la o la sa k'a ka walan sɛmɛ ko sabula k'a ka jaabi olu man ɲi
kuma kɔni bisi basalen no bi maa caman tɔgɔ bɛ ka fɔ mun bɛ se ka bila Thompson Fifth nɔ na fala ni nu ma fili mars kalo nata tile 27 Barian Dulati kan ka kɛ Mali ni Irisilakaw ni ɲɔgɔn cɛ entraîneur jumɛn bɛna na taa n'an ye an bɛ se ka t'o kɛ cɛ hali ni ne ye Irisikala t'an ji dɛ o tɛ s'an na ayiwa fala ye k'u kana fɔ dɛ n ko Irisi bɛ fɛ ka Coupe du Monde fana labɛn an fɛ yen ko n'u ma segu kɔ k'u yɛrɛ b'u ka Coupe du Monde labɛn Coupe du Monde fana wagati k'u yɛrɛ b'u ka jamanaw wele ayiwa Thompson Fifth ka kuma in fala ye a kuma cayalen no sabula Bataki ale tɛgɛnɔ bilara Bubu Alu Jalo fɛ n'ale directeur national des sports et de l'éducation physique ye a ko ko Bataki in cira kabini fédération ma ci nka wele kɔni dabali b'ale no bi munna a nana yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ kan nin waati in de la min ye Thompson Fifth ka contrat in ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ sa laɲini minnu tun kɛra a fɛ o ye k'a fɔ sa an k'an jija cogo sugu bɛɛ lajɛlen na min ye Coupe d'Afrique ye Coupe du Monde ye an ka se ka se o 16e de finale kan ko o ma sɔrɔ min ye Coupe d'Afrique min tɛmɛna an ka se ka tɛmɛ fana ka taa an yɛrɛ sɔrɔ fo jɔyɔrɔ 4nan na min ye tɛgɛnɔ bila sɛbɛn min kɛra u ni ministre des sports fɛ yaasa ka se ka balontan in dege karamɔgɔ in ta k'o kama sa ko olu kɔni tɛ jɛn n'a ye tuguni a ka to Mali dege karamɔgɔya la sabula musaka min bɛ bɔ ka don a la k'a dara wuli ka bon k'a sɔrɔ ko jaabi ma sɔrɔ Thompson Fifth ko k'a ka wala sɛbɛn résiliation immédiate de contrat du sélectionneur Thompson Fifth pour insuffisance de résultats o de bɛ papier in ka dɛ fala ye ko maaw hakilina ye mun ye nin ko in na n'Ala sɔnna ma an na tila ka o tɔ ɲɛɲini waati wɛrɛ la k'o fɔ maaw ye sabula maa min bɛ ka kuma la kosɛbɛ o man ca nin waati na a kuma kɔni bɛ sen na wa a bɛ ka kɛ waati la fana fédération fana tɛ yen waati min sabula secrétaire général ale bilalen don baara min na o ye se ka min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ tɔn ɲɛmaa kuraw ka sigi sen kan ale fana y'o papier bɔ AG o convoquelen don min ye mars kalo ale tile 2 ye avril kalo tile 19 o ye bureau kura sigili ye min ye secrétaire général fédération ye min fɔ Gawokaw fɛ yen fala ye fɛnfa biribiri tun bɛ sen na ye Kase Keyita tɔgɔlandurati kɛnɛ kan nin jɛrɛ in finitigiw ale ni dugudenw bɛɛ lajɛlen sen yera la yaasa cɛfɔ ni kan bɛ ka bɛn anw minnu ye cɛw ye kamalenkɔrɔ falenw fala ye an ye kilomɛtiri 5 boli ne ye Masawule dan han a kun ka maaw b'a la o musow ta o kun ye kilomɛtiri 3 ye ko jɛrɛ in kɛ kun ye min ye sa ka nin kura don min ye senfa biribiri la Gawo marabolo la maa minnu bɛ yen n'olu fana bɛ senfa biribiri matarafa ka se ka olu dɛmɛ min ye bolila kuraw ni maa minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ in matarafa kosɛbɛ o kɛbaa ɲɛnɛmaw olu fana se ka sugandi ko wa ko nin ya olu fana ka san o daminɛnen Gawo marabolo ale kɔnɔna na nin de bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ an bɛ dugawu kɛ sa sunkalo Ala ka timɛ ko ɲuman da ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Ala ka musakaw nɔgɔya Jaba Sidibe k'an b'a fo ya k'a wale ɲuman dɔn min ye Sori Kɛmɛso ye k'a fana fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'a fo min ye Amadu Gasama ye domaine kɔnɔ k'a fo douane directeur kɔrɔ fala ye n'o ye Amadu Konate ye k'a fana fo k'a wale ɲuman dɔn CMSS directeur n'o ye Isaka Kone ka taa se Kanam Mabuwa ale ni u yɛrɛ ka ministre n'o ye colonel major Asa Bajole ani Gindo k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko baara ko halisa k'u ka dɔ fara cɛsiri ani timinanja kan an yɛrɛ kɔrɔkɛ kɔrɔba n'ale fana bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la nin waati na INPS directeur ye Usman Karim Kulubali k'a Kulubali fala caman bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ Ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sɔn ɲuman k'an ye sun tigɛ ko waati ɲuman Ala k'o jira an bɛɛ lajɛlen na